mena kabako bado di ma ni soli in kan ni kirakan soli mena kabako bado di imani kan maa o maa y'a kɛ bilahi a tigi b'a jɔyɔrɔ sɔrɔ a ye siga tɛ na dɛ ta kana yɛrɛ tɛ na fiyewu n'i y'a kɛ dɔrɔn i b'a ye problème dɔ de cunna i kan walima i bɛ plasi dɔ la i bɛ fɛ ka taa plasi gɛrɛ la walima i bɛ kɔnkuru dɔ de la i dɛsɛlen don k'a kɔnkuru sɔrɔ walima i bɛ examen dɔ la i dɛsɛlen don k'a pasi walima wariko problème dɔ de cunna i kan i dɛsɛlen don ka ɲɛ sɔrɔ a la a kɛla diɲɛ problème o problème ye a kɛla diɲɛ kamanagan o kamanagan ye ka régler direct la ta kana yɛrɛ ti min na n'i y'a kɛ dɔrɔn a bi kɛ nin sɔli in de don bilahi gɛlɛya dɔ b'i kan wariko gɛlɛya dɔ b'i kan i bɛ kɔnkuru dɔ la i mako bɛ plasi dɔ la walima i mako bɛ jala dɔ de la n balimakɛ nin lamɛn n'i ye nin kɛ walahi i bɛna ye wa i k'a jɛsɛ maa o maa a bɛ maa o maa intéressé bɛɛ k'a sɔrɔ bɛɛ ka baara kɛ n'a ye lahara dɔw ka kɛ seere garibukɛ ɲɛ kɔrɔ ko n ye n se kɛ ala ka diinɛ dɛmɛni na o la i bɛ fɛ k'i ka problème régler a kɛla diɲɛ tɔɔrɔ o tɔɔrɔ ye n balimakɛ tamaroden 313 ɲini tamaroden 313 o tuma n'i ye tamaroden 313 ɲini nin sɔli min filɛ i bɛ jija i bɛ nin sɔli in de kalan siɲɛ 313 Allahumma sɔli ala sayidina Muhammadin qadi dɔqatihi lati adrakni ya rasulallahi i b'ale kalan siɲɛ 313 tamaroden kelen kelen bɛɛ la siɲɛ kelen n'i ye siɲɛ kelen kɛ i bɛ tamaroden kelen ta n'i ye siɲɛ kelen kɛ i bɛ tamaroden kelen ta fo siɲɛ 313 o tuma n'i tilala a wurudili la i b'i ka hami fɔ ala ye ka i ŋaniya da tamaro in kan ni k'a saraka denmisɛnninw na n balimakɛ o y'o kungo ɲɛnabɔlen ye walayi n'i y'o kɛ diɲɛ kɔnkuru o kɔnkuru la i b'a pasi n'i y'a kɛ diɲɛ problème o problème na ala b'a ɲɛnabɔ n'i y'a kɛ diɲɛ examen o examen na ala bi sɔn i b'o examen pasi n'i y'a kɛ jala o jala nɔfɛ ala bi sɔn o jala kelen i b'a sɔrɔ a mana kɛ diɲɛ problème o problème ye n'i y'a kɛ wariko la walima problème dɔ cunna i kan i y'a kɛ o la walahi ala bi sɔn o bi ɲɛnabɔ o tuma maa min mana kɛ ala ka barika don a la ala k'o kɛ ala ya bonya kama sɔli ala rasul n bɛ segin sɔli in kan Allahumma sɔli ala sayidina Muhammadin qadi dɔqatihi lati adrakni ya rasulallahi tuma i bɛ bigi ni fiye ta i b'a sɛbɛ walima i k'a capturer ka bila i kun o tɛmɛnen kɔfɛ maa minnu bɛ yen k'u mako bɛ nafolo direct la ka nafolo sɔrɔ karihan teliyali yɛrɛ la ka nafolo sɔrɔ k'a sɔrɔ baasi t'a kɔfɛ ka nafolo sɔrɔ k'a sɔrɔ kɔlɔlɔ t'a kɔfɛ sabu nafolotigi caman bɛ yen bibi in na kɔlɔlɔ b'u ka nafolo kɔfɛ dɛ conséquence b'a kɔfɛ dɛ nka ka nafolo sɔrɔ k'a sɔrɔ conséquence t'a la tɔɔrɔ t'a kɔfɛ ni ala tɔgɔ jɛlen ni kuranɛ jɛlen iza wakati baara don bilahi n'i y'ale baara kɛ ala bi sɔn i bi nafolo sɔrɔ a yi ta kana yɛrɛ t'ale la ale iza wakati baara n y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ni mɔgɔw lasɔmina ye ale baara bɛ kɛ 30,000 mais i bɛ 15,000 sara fɔlɔ ani i ka sɛden 3 sɔngɔ 1,800 donc an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ i b'i ka wari tɔ sara iza wakati baara bɛ kɛ o cogoya la i bɛ diɲɛ jamana o jamana nafolo baara in bɛ se ka kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la i kɛla Côte d'Ivoire Burkina Laginɛ Congo Brazza Congo Kinshasa France Amérique Italie Algérie i mana kɛ diɲɛ jamana o jamana a bila i kunna ko baara bɛ se ka kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la hali ni ma déplacer ni déplacement fɛnɛ jɛla maa min ye o ti baasi ye an b'an ka so yan donc a b'o cogoya de la ale baara kɔni ye baara jɛlen ye kuranɛ jɛlen don ala tɔgɔ jɛlen don n'i y'a nafolo baara kɛ taa kana fɛnɛ t'a la sababu bi na ala bi sɔn i bi nafolo sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ maa min mana kɛ ala ka barika don a la baara ye 30,000 de ye mais 15,000 de bɛ sara fɔlɔ ani ka sɛden 3 sɔngɔ 1,800 an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ i b'i ka wari tɔ sara i bɛ yɔrɔ yɔrɔ baara bɛ se ka kɛ k'i to yen maa min mako bɛ o baara in na i bɛ se ka weleli kɛ an ka téléphone numéro o ye +223 72 24 02 98 o ye garibukɛ ka téléphone numéro ye o duma faamu ko ɲuman ala k'o dan bɛɛ ma ala k'o kɛ ala ya bonya kama sɔli ala rasuli rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil